أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أني تغنيني الله تعالى في كبو شيطان إبليس لعين تورما. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. أني دمني الله تعالى تقول بركة ما على ميجي هنا لوكوليتكي أني لاهرا هنا كرنجرليتكي. نعم. تابع سورة الأنعام. سورة الأنعام نفتقدو تغفلنا. قل محمد عفو. تعالوا. أينا. أتلو. نبنا كلانيك. ما. فنا. حرم ربكم عليكم. أو ما يمي حرام يا أوكان. نعم. ألا تشركون. ألا يفهمون حرام يا تاندو. نعم. وأكنا فلا كفو. به. ni ala ye shay'an batoma fena naam wa bil walidaini bangba fla ihsanan aka nyumangu ye la taqtulu awladakum akana demfa min imlaqin fandanya nyesranya kama ne ala narzuqukum ne debe aw gari sege ana wolo denu wala taqrabul fawahisha akana gere cheni kola ma zahara minha min bangena yo toy wa ma batana min yere dogora yo toy wala taqtulun nafsa akana nifaqa allati ni min godo harrama Allah ala ni min fagali haramu illa bil haqqi fona kera ni daluye de zalikum ninde kuma ye ka fo awye wasakum bihi alla dirani ninde aka ala yoro la'allakum la'alla na tugura ni isra'ingo taqiluna abna ka akli tigiye famna ukmana qul ta'alu muhammadu mugo wele kana ko ibna fengalan ye ma harrama rabbukum alaykum aka ala ye femi haramu yaka muhammadu ko kala ye ni ala te min fe ani be min fe ala ko cogodi ako a folo ye min ye e kana fula fara ala kan dɔw bɛ to ka baya hukumu ɲininkali kɛ ko jakuya de don wa tari jakuya tɛ de wajibi don wa o kumana ala ko fɛn minnu y'a ma haramu ye ko muhamadu wele k'u fu ye kumana fɔlɔ kɛra min ye la tushriku bihi shay'an a kana foyi fara ala kan o kumana i kana foyi fara ala kan jaw de ye silamɛya yɛrɛ sipasuma ye silamɛya jɔlen bɛ o de kan o kumana i man ka ɲininkali kɛ bilen wajibi don wa wajibi tɛ i b'o to yen sa parce que ala yɛrɛ y'a fɔ kaban ka kira k'u wele k'a fu ye o kumana usulu yɛrɛ fɔlɔ kɛra ko a kana fila fara ala kan mais a m'a fɔ yan a ka a f'u ye k'a fɔ la ilaha illallah la bali k'u kana fila fara ala kan amin a faamuna wa bil walidaini ihsanan wa ka ɲuman kɛ bangebaa fila ye dɛ parce que ala ye adamadenya da cogo min na ale de b'a dɔn bon ni ala bɛ adamadenya dɔn i n'a fɔ tubabu ye appareil minnu dilan a y'a dilan a b'a dɔn o la a bɛ notification k'a la k'a fɔ i k'a jɔsi tan kan'a to ji k'a sɔrɔ a jɔsi ni nin produit ye parce que tant k'i b'a kɛ n'o ye appareil in bɛ mɛn min y'a dilan ale de b'a dɔn kumana ala ye adamaden dilan parce que kuma ninnu a b'u jate de minɛ a kana fila fara ala kan bon o kɛra cogo di sisan i kɛra silamɛ ye kumana n'i kɛra silamɛ ye ala b'a dɔn silamɛya bɛ de ka mago ɲɛ silamɛya bɛ de ka jɔyɔrɔ fa an datɔ ala fɛ ala ye dangaden senbɔ fɛn bɛɛ la ni danga y'i sɔrɔ dɔrɔn i ka ko banna i tɛ se ka kɛ silamɛ hali i tɛ se ka kɛ maa ɲuman ye bilen o y'a bannen ye dangaden de ye fu ye o la tuma na n'a ma ɲɛ k'i ye baarakɛdenw ta i b'i ɲɛmada ka i yɛrɛ ɲɛna ko fanga kan ka kɛ ninnu na ɔ i bɛ fɛ i ka baara ka kɛ i bɛ dumuni d'u ma fɔlɔ min b'u fa tari u na se k'a kɛ o tuma na ni ala ko a ye n bato fila kana fara n kan jɔnniw kan k'a kɛ kumana ala de b'olu dɔn a b'a dɔn maa si tɛ se ka nin kɛ ni dugadenw tɛ
kuma na a ye dangadenya kɛlɛ baara daminɛ na a b'a janto nin na dɛ dangaden de ye fu ye diɲɛ kɔnɔ Firawuna ye cɛw dan ni barika de ye bangebaa barika a tiɲɛna a bolo don min na a mago sara mana an bɛ min fɔ aw ye a y'a janto bangebaaw la bɛɛ n'i seko de don quoi mɔgɔ bɛ se min na i b'o de kɛ fɛnw nana Balakisɛ y'a ka mɔgɔw bila ka na Masa Sulemani fo mais a y'u ɲu sanu ni wariw de la fɛn bɛɛ o bɛ ka na mais don min na ntigiɲɛw k'u bɛ taa fo u y'u ka ɲɔkisɛninw de ta u da la mais u nana don dugu kɔnɔ u ɲɛ bɛ hɛrɛ bɛɛ la dɔw ko k'aw bɛ taa min ko an bɛna Masa Sulemani fo k'an ka bonya k'a ye ko bonya ye jumɛn ye ko min filɛ an bolo ko mais aw ɲɛ tɛ sanu ko anw ta t'o la an ɲɛ bɛ sanu na an ɲɛ bɛ wari la mais anw ta t'o la an ta min ka dɔgɔn dɛ an bɛ taa an ta fitininin de fara kuma na mɔgɔ bɛ se min na i b'o de kɛ o la bangebaa ko t'i tulonkɛ ko ye n'a cɛn'i bolo dɔrɔn i ka diɲɛlatigɛ banna o kɔrɔ tɛ ka wari di i ba ma ka wari di i fa ma o tɛ o seko de don mais ni wari t'i bolo ka gɛrɛ k'i sigi i fa n'i ba kɔrɔ ka kuma duman f'u ye u bɛ fɛ ka baara min kɛ k'o kɛ u ye k'i seko kɛ ka hɛrɛ sama ka s'u ma o tɛ wari ko ye o bon n'i bɛ wari ɲini yɔrɔ yɛrɛ fana na k'i janto u la Ala ye dɔɔnin min nɔgɔya i ye k'a samu ma yan'u ka waati cɛ barika in de ye nin ye dɛ mɔri sɛbɛn o mɔri nasi o a bɛ fɛn ɲɛ maa o maa ye barikatigiw don a b'a janto la o de la Ala nana n'a ye k'a tugu a ka tawhidu la ko bangebaa fila bonya an la ta'budu illa iyyahu wa o kumana a banna y'a ye bihi shay'an y'a ye yɔrɔ wɛrɛ la a ko ne Ala y'a wajibiya aw kan masi tɛ bato ne kɔ a ye ɲumanya k'a bangebaa fila a y'a janto nin na dɛ nin defo de bɛ dugukolo kan bi nin defo de bɛ dugukolo kan Ala k'a n'aw dɛmɛ a y'a bangebaaw bonya a y'u barika ɲini maa tɛ s'aw la hasha wa kɛla mɔrinasi ye tiɲɛ ye kɔrɔti ye tiɲɛ ye dabalijugu ye tiɲɛ dugaden sen da la n'i bɛ duga kɔnɔ billahi al-aliyyil azim kɔrɔti ti dugaden minɛ abada k'a to duga kɔnɔ duga kɔnɔ kɔrɔ ye di i bangebaaw bonya o barika b'i la ni Ala sɔnna n'o barika ye Ala t'i sɔn k'i bɔ o kɔnɔ ka taa yɔrɔ la min bɛ barika effacer munna n'i taara se maa ma ka maa tɔɲɔ barika t'i jɔ tɔɲɔni kɔrɔ dɛ ayi barika ko t'o la bangebaa barika t'o la o barika o barika diɲɛ na n'i ye Ala ka jɔn tɔɲɔ i bɛ to a la barika b'i bila ye pewu o kumana k'i to barika yɛrɛ kɔnɔ Ala t'i sɔn i ka bɔ n'o tɛ karisa ye barika den ye mais a kɛra tan a sɛgɛsɛgɛ a bɔlen don a m'a bangebaa dɔgɔya dɛ mais a selen bɛ yɔrɔ dɔ la min t'a se yɔrɔ ye a faamuna Ala k'an dɛmɛ na wala taqtulu awladakum y'a ye ni bɔ de ka ko Ala ye kojugu a kana denw fa min imlakin fandanya kama diɲɛ nɔgɔyara sisan alhamdulillah Ala ni ce waati dɔw tɛmɛna n'i ye daraka dun fɔ daraka wɛrɛ ni den cayara i bolo dutigi yɛrɛ k'a denw filɛ sɛgɛn na a b'a degun kojugu o la kafiriw n'u kun ye denw sɔrɔ cogo dɔ la u bɛ denw faga pour que buwa kana bonya jango denmusow u b'olu faga pour que u balo cogo gɛlɛya ɲɛsira ɲɛ kama Ala ko la u kan'o kɛ tuguni la taqtu
taqtulu awladakum min imlaqin akana denw fa fiyew fandanya kama ne yɛrɛ ala de b'aw garisɛgɛ a n'a denw na o tumana n bɛ min gɛlɛya ma nin bɛɛ dafalen kɔ wala taqrabul fawahisha a kana gɛrɛ cɛni ko la cɛni ko bɛɛ de don el kabairu ko cɛni ko bɛɛ de don jurumubaw mɔgɔ kɔrɔfɔ b'o la ka nkalon da mɔgɔ la o b'o la jɛnɛya b'o la sonyɛni b'o la dabalijugukɛ mɔgɔ la b'o la hasidiya b'o la o n'a ɲɔgɔnna caman olu de ye mubiqatu ye ni ala y'a kelen o kelen k'i garisɛgɛ ye i bɛ laban jahanama kɔnɔ a belebeleba o ye hasidiya ye hasidi bi yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ bato o bato kɛ ala t'a minɛ parce que ale ye fila fara ala kan fila fara ala kan ka fusa hasidi ye hasidi de ye maa ye hɛrɛ bɛ maa o maa n'a t'o fɛ n'a yɛrɛ tɛ n'a y'i ka hɛrɛ mɛn a jaabi tigɛ tuma na ale bi ŋaniya bɛɛ siri a b'a seko bɛɛ kɛ a bɛ se k'e ka hɛrɛ bɔ i la cogo min a kɛra dabali ye o a kɛra kɔrɔti ye o a kɛra nkalon tigɛli ye ka da i la o ale kɔni b'a ɲini dɔrɔn e ka hɛrɛ ka bɔ i bolo o de ye hasidi ye parce que ale ka ko ka jugu sɔni bolisɔnna ye mun na ale y'a yira ala la ko i t'i ka ko dɔn ɔ ne t'i bato ka kusa k'i dɔgɔya ye hasidi y'a yira ala la ko a ma se a tɛ fɛn dɔn ɲɔ tɛ a kun tɛ fɛn di nin ma a kun tɛ nin kɛ mɛri ye a kun tɛ nin kɛ debite ye a kun tɛ nin kɛ karamɔgɔ ye a kun tɛ nin kɛ alimami ye o ma bɛn e ma parce que e ko ala ma se a kɛcogo tɛ nin ye hasidi danganen don ani ala ka hinɛ ka jan ala ka n'an kɛ hasidi ye ala ka n'an kɛ hasidi ye na ko a y'a yɔrɔ janya ala kota bɛɛ de la ma zahara minha fɛn min bangena a la o wa ma batana ani min dogora ala kota dogolen a bangenen ko silamɛw a y'a yɔrɔ janya a la ni ye ka wele ka na ala ta de fɔ ye ala ko kira ma de u wele k'u kana ta'alaw ayna atlu alaykum ma harrama rabbukum alaykum ayna amma ye min haramu ya kan an bɛna fɔ ye karamɔgɔ jumɛn bɔda jumɛn min sɔrɔ nin ala ko a to e ko non ko a bɛ se ka kɛ na wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wa nya haramu ya ka aka na ni faga ala ye ni min fagali kɛ haramu ye fɔ ni dalu b'a la a ti bɛn i ka adamaden ni bɔ nka fɔ a hakɛw a hakɛ dɔ ye mun ye sariyatigiw bolo nafsu bi nafsi n'i y'i tugu ka mɔgɔ faga i yɛrɛ bɛ faga o tuma na i ni bɔli dagara n'i bina mɔgɔ min ka nafolo kan sariya b'a bolo a k'a ka nafolo kisi n'o bɛ bɛn i fagali ma ala y'a daga a k'i faga a halala ka to a bolo n'i ko i bɛ bin mɔgɔ min ka iridu kan a muso kan walima a denmuso kan sariya b'a bolo a k'i bali n'o kɛra fagali ye ala ko a ni tigɛ ne yɛrɛ ala jɛna ni nin nin bɔli ye o de la ala ko a kana nisi bɔ haramallahu illa bil haqqi fo n'a kɛra n'a dalu kumana ni difawu ani nafs ni bi bɔ o la difawu na anil irz ni bi bɔ o la o n'a ɲɔgɔnnaw n bɛ n ka nafolo kisi n bɛ n ka danbe kisi n bɛ n yɛrɛ ni kisi ni maa min ko a bɛ bin i kan i b'i yɛrɛ ɲini sariya jɛna n'o ye i ye mɔgɔ faga o la faga cogo la ala jɛna n'o ye mɔgɔ min nana bi kan sariya ko i k'i yɛrɛ ɲini a ko a bɛ bi i muso kan sariya ko i k'i yɛrɛ ɲini a ko a bɛ bi i ka nafolo kan sariya ko i k'i yɛrɛ ɲini a ko a bɛ bi i balima dɔ kan i ɲɛna sariya dɔ ko i k'i balima kisi i ka dugu fana b'a la maa min nana bin a ka dugu kan ni tɔɲɔli ye sariya jɛna n'a ye a k'a ka dugu kisi a faamuna naam zalikum wasakum bihi ala y'aw ladini nin de ye la'allakum taqilun ana kɛ hakilitigi ye cogo di
diinɛ bɛ faamu ni hakili ye comme bɛnbakaw kan kosɛbɛ ko diinɛ ti tɛmɛ hakili kan mais tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la minnu b'o sira kan ne yɛrɛ faralen b'u kan diinɛ ye hakili de bon mais minnu ko non ko diinɛ tɛ hakili ye ko diinɛ bɛ tɛmɛ hakili kan tuma dɔw la mais o ye dalilu minnu ta n'i y'a lajɛ e bɛ se ka segin n'a ye minnu ko diinɛ ye hakili de ye a bɛ segin o yɔrɔ in de la ne ka ye cogo la c'est à dire dɔnnibaa dɔw ko diinɛ mana tɛmɛ hakili kan dɔrɔn o tɛ diinɛ ye bon dɔw ko non diinɛ ni hakili de bɛ baara kɛ nka a bɛ tɛmɛ hakili kan bon u ka minnu ko a bɛ tɛmɛ hakili kan olu y'u ka dalilu kɛ min ye ko an bɛ taa Makan an bɛ taa alikaba munumunu ko alikaba tɛ foyi ye fara jala kɔ ko mais kafiriw tun bɛ fara de dilan o bɛ bato ko mais silamɛ yɛrɛw bɛ ka taa o fara kelen de nɔfɛ ka munumunu o la ko n'a sɔrɔla diinɛ tɛ tɛmɛ hakili kan ko hakili bɛ mun ye yan bon tiɲɛ don a ka fɔ cogo la i b'a ye a ni hakili kundama bɛ sɔn ka surunya ɲɔgɔn na dɔɔni mais a tɛ tɛmɛ hakili kan a tɛ tɛmɛ hakili kan kɔrɔ ye di anw bɔtɔ ya ka taa Makan farakuru in nɔfɛ an bɔra ka kuluw de to yan o tuma na anw ma taa fara nɔfɛ anw tigi de ko a ye munumunu nin fara in na o la an tigi ka kuma labatoli kama n'o de bi ja anw tigi ye an b'a munumunu voilà sina Umaru ka kuma na Hajarul Aswadu embrassé la ko ne bɛ e farakuru ye embrassé parce que n y'a ye kira bɛ embrassé tɛ n'o tɛ e fara jala de oui mais c'est ça bon ne bolo nin ma tɛmɛ hakili kan kosɛbɛ o bon ko i ka o fana to yen ko ni i bɛ seliji ta ko hufu masayali la sariya la nɔgɔ de kan ka ko mais sariyatigiw ko ka hufu sanfɛla de salo ka dugumana to yen ko bon hakili b'o ye cogo di parce que nɔgɔ yɔrɔ de kan ka ko mais munna a fɔra k'o to yen oui bon ale y'a faamu ten mais anw b'a faamu cogo min na hufu saniyali ye n'a sɔrɔla nɔgɔ min b'a sanfɛ mɔgɔw b'o yeli min kɛ n'o bɛ gɛrɛli min kɛ mɔgɔw la o de nɔgɔ bɔtɔ ɲinitɔ don n'o tɛ a yɛrɛ samara yɛrɛ koli tɛ parce que Alakira tun bɛ seli ni samara de kira tun bɛ seli ni samara de ni samara yeri sen na an ka misiriw la bi u b'a fɔ fa b'i la mais kira tile kelen a ma deli ka seli a senangolo a n'a ka samara de bɛ don misiri kɔnɔ sahabaw n'u ka samara de bɛ don misiri kɔnɔ u bɛ seli Alakira kɔfɛ sallallahu alaihi wasallam a delila k'a ka samara bɔ a sen na siɲɛ kelen o la silamɛ minnu ka surun a la olu y'o ye dɔrɔn olu yɛrɛ y'u ta bɔ mais seli bannen a y'u na ko mun y'u ka samara bɔ a ko an y'a ye i ta bɔ o ko mais ne m'aw yamaru n'a ye n ye n jɔ ko n bɛ seli sisan Jibirila de nana ko nɔgɔ dɔ bɛ n ka samara in na ko n k'a bɔ o tuma na an b'a ye yan samara sanfɛla jɔsili peut-être ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ o bɛ se ka k'o ye n'o tɛ koli tɛ samara la parce que samara bɛ don misiri kɔnɔ ka seli n'a ye n'a sɔrɔla a bɛ faamu ça fait ne kɔni bolo ne b'a faamu cogo min na ni diinɛ kɔni tɛmɛna hakili kan dɔrɔn a ma na anw kama bilen mais o kɔrɔ tɛ an bɛ mɔgɔ sɔsɔ minnu ko a bɛ tɛmɛ hakili kan parce que bɛɛ n'i ka faamu de don i ye min faamu i bɛ baara kɛ n'o de an t'u sɔsɔ an ti a fɔ an b'u ka kuma bɔ yen mais an kɔni y'a faamu kiraw cira anw de kama n'i ye mɔgɔ ci i ka mɔgɔ min kama i bɛ min fɔ a ye ka taa n'o tɛmɛna hakili ka kun tɛ cili la o de la lakɔli mɛtiri professeur bɛ ta ko e bi 6e année mɔgɔw kalan dɔ bɛ ta e bi lycée mɔgɔw kalan mais lycée professeur mɔgɔ si t'o ci ka na 6e année na a bɛɛ ye kalan ye mais kalanw tɛ kelen ye o tuma na ni o kɔni nana lycée professeur kɔni nana 6e année na a kɛra lakɔlidenw de la parce que a bɛ min fɔ u t'a dɔn n'a b'a hakili yɛrɛ kan bilen o tuma na fɛn o fɛn
n'a dabɔra nafa kama a bɛ fɔ min ye n'a tɛmɛna o ka faamu ka kun t'a la o kumana Ala ko la'allakum o do wa ta'aqilun ko nin bɛɛ kun ye aw ka hakili mais hakili ma bɛɛ hakili parce que e k'a lajɛ bani Ala ye mun fɔ nin kuma in kɔnɔ sisan e ka nafa tɛ min na a kana ɲɔgɔn fa a kana fila fara Ala kan a y'a bangebaaw bonya a kana ni fa Ala ye ni min fagali haramuya a kana tiɲɛni kɛ tiɲɛni min dogora ani min bangena mais a ye ka mɔgɔw ɲininka hakilitigi wasara an y'a dɔn diinɛ nakun ye min ye sisan la'allakum ta'aqilun a na kɛ hakilitigi pewu na o kɔfɛ a kana surunya yatimɛ denni ka nafolo la fo n'a kɛra fɛn ye fɛn min n'o y'a dilali ye fo den si ye taa kɔrɔbaya a ye mure dafa ani peselikɛ basikili a y'a kɛ ladiriya kɔnɔ ni Ala t'i nisi minɛ f'i seko damajira nka n'a kumana dun a ye kɛ ladiri ye hali ni kuma in b'i fa n'i ba kan Ala ka layidu a y'o dafa dɛ o min filɛ aw bolo nin ye Ala y'aw ladini nin de ye la'alla aw tazakkaruna a bɛna kɛ mɔgɔ wajulenw ye a y'a ye cogo di a banna kuranɛ banna pewu kuranɛ banna o de y'a ban pewu u nana bolofaraw de b'o la o bolofara minnu bɛ yen n'o b'a nafa an b'o ta n'a bɛ fɔ olu ma sunna hakika yɔrɔ si tɛ yen ko ɲɔgɔnzama b'o la hadisa 100 i bɛ taa sɔrɔ don o don dɔ b'a kɔ don dɔ ma dɔ b'a ɲɛsin dɔ ma don o don wa fana k'a fɔ ninnu de ye sikatu ye o tɛ yen i b'a ye musalawulu hadisi dɔ la sisan asadul ghaba lajɛ tamyizil khabisi mina tayyibi o lajɛ i b'a ye o kɔnɔ sisan karamɔgɔ hadisa karamɔgɔbaw o b'a fɔ karisa ni karisa ni karisa n'o yɛrɛ hadisa min kɔni na o ka kɛnɛ o ye wulibali ye o yɔrɔnin bɛɛ tuguni mɔgɔ wɛrɛ bi o mɔgɔw ta k'a fɔ olu kɔni mana ye hadisa o hadisa la o ye mawduatu a gɛlɛyara mais o bɛɛ kɔ n'i ye hadisa ye n'i y'a kala dɔrɔn i bɛ hakili don a la i bɛ tiɲɛ ye o kira ma kuma in ɲɛna dɛ nkalonw dara a la fɛn bɛɛ dara ala kira la nkalonfinw dara a la kabini a yɛrɛ balolen kabini kira balolen minnu bɛ seli ka sun u bɛ ka nkalon da ala kira la nkalonfinw fo a yɛrɛ sɔn jara don dɔ la a diminen nana yɛlɛ a ka misiri minibaru sanfɛ a ko silamɛw ma man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar a ko maa o maa y'i tugu ka nkalon da ne Muhamadu la seliko t'a la sunko t'a la i labɛn i sigiyɔrɔ bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ wa a balolen alors o fatulen ni ɲinɛnjɛ san joli don nkalon dara cɛ min ɲɛnama na fo a yɛrɛ dimina o fatulen kɔni maa tɛ ko ɲɛɲini o na bilen o ye hadisatigi bɛɛ ka kuma o ni hadisa ye kuranɛ sɔsɔ dɔrɔn c'est fini mais a bɛ se ka ɲagami bonda minnu na o ye fikiw bondaw de hadisaw bɛ na ye i bɛ kabakoya hadisaw bɛ na kabakoba de don contre fikiw bondaw la o de la mazabu ninnu cayara i ye wulu su par exemple ka sogo minɛ wulu ye sogo minɛ
dɔw ye alakira ɲininka sallallahu alaihi wasallam i ka wulu su a ye sogo minɛ yan'a kana n'a ye a ye dɔ dun a na k'o tari a tɔ i bɛ se k'o dun wa ko kira ko la ko i tɛ se k'o dun k'o kɔrɔ ye a y'o minɛ a yɛrɛ o ye hadisa mɔgɔ caman taara o fɛ fɔ Bukhari kɔnɔ mais Imam Malik ale ni a ka hadisa tigi sɛbɛsɛbɛw fana taara sira wɛrɛ fɛ k'u ye kira ɲininka kisi nɛɛma b'a ma n'i ka wulu ye sogo minɛ a ye dɔ dun a na ko tari i bɛ se k'a dun wa kira ko i bɛ se k'a dun olu ka mazhabu tila-tilala ten minnu dara nin hadisa in na olu taara o fɛ minnu dara nin hadisa in na olu taara o fɛ o kumana hadisa bi ten a bi ten mais nin kiiti ninnu i yɛrɛ b'a lajɛ dɔrɔn k'i hakili don yɔrɔ de ɲini o la o tɛ ɲɔgɔn bugɔ ko ye mais kuranɛ ka nasu sa o yɛlɛmɛtɔ o fana gɛlɛya b'o la dɛ ala ko cogo di a ko n y'a haramuya aw silamɛw kan a kana gɛrɛ yatimɛden ka nafolo n y'o haramuya aw kan pewu illa billeti hiya ahsanu fo n'a sɔrɔla i b'a minɛ cogo la min ka ɲi ka gɛrɛ a ka nafolo la k'a ka kalansaraw bɔ a la walima k'a ka fɛɛrɛw bɔ a la ou bien k'a ka dumuni bɔ a la walima k'a ka nafolo ta ka jago kɛ n'a ye a ka caya yan'a ka kɔrɔbaya o de ye ka gɛrɛ a la billeti hiya ahsanu hatta yabluga ashuddahu fo a ye taa se kamalenya kɛfɛn na o kɔrɔ ye dɔw ko kamalenya kɛfɛn ye san 30 dɔw ko la ko san 33 dɔw ko non ko san 40 ko parce que ko kiraw bi ci o de la bon n b'a dɔn kodɔn de ko don n'a ye kodɔn tuma min na k'a fɔ a yɛrɛ bɛ nafolo tiɲɛnen n'a ɲɛnen dɔn hali n'o kɛra san 20 ye a ka wari bɛ se ka d'a ma k'a bila a ka bolo kan na wa awful kayla k'a ka mure fa a ye mure dafa ni mure kelen 50 n'i bɛ mure suma i jija a ka fa wal mizana peseli kɛ baskiliw ni a bɛ peseli kɛ n'o de ye a y'a jija a ka peseli kɛ ni baskili dafali ye a kana tromper bil qisti ni laadiriya ye nin de ɲinina mais mɔgɔ caman bɛ yen minnu ko an y'an kun sigi a kun an y'an kun sigi a kun o caman bɛ baskilitigiw ni mure sumanaw la ani panitigiw ala y'o fɔ waylul lil mutaffifin yafuna wa iza kaluhum n'u bɛ a pese e nana i ka ɲɔ feere ma ni kilo 100 don u b'a f'i ye ko kilo 90 o b'o wari d'e ma mais n'e bɛna san u fɛ u b'a fɔ u kɛtɔ k'a feere ma e mago bɛ kilo 5 de la u b'a kilo 6 bon ala ko nin ye balawuba de ye nin bɛ nafolo la ani kasara ti ban wa nafolo a bɛ laban halaki de la foyi tɛ se k'a kunbɛn mɔgɔw bɛ kabako ko wariba de tun bɛ cɛ kun k'a ka ko labanna tan lajarabiw bɛ ala bolo mais a caman ye juru saraw de innahu la yuflihu zalimun tɔɲɔnikɛla kɔni t'i kisi maa o maa ye adamaden tɔɲɔ nin diɲɛlatigɛ in n'a ye ala t'i fa fiyewu f'i k'a ye o t'i kɛ fiyewu adamaden hakɛ man ɲi dɛ a y'a yɛrɛ kɔlɔsi akubahu ila nadam tanamu aynaka muntabihun yadu alayka wallahi ala ye nin fɔ dɛ nin ye alakira ka kuma ye sallallahu alaihi wasallam ko i k'i jantu i yɛrɛ la tuma min na se b'i ye kana mɔgɔ tɔɲɔ ko i k'a dɔn tɔɲɔlikɛla bɛɛ bɛ laban nimisa de la e ye min tɔɲɔ e b'i da ka sunɔgɔ nka i ye nkalon da min na i ye min ka nafolo bɔsi a la i ye min muso bɔsi a la i ye min tɔɲɔ ka tɔɔrɔ s'a ma ko o tigi ɲɛ yɛlɛlen don a tɛ ka sunɔgɔ ko wa a bɛ ka ala min wele o ala yɛrɛ t'i sunɔgɔ o de la ne y'a fɔ ye a ye ala wele dɔrɔn mɔgɔw t'a faamu o mais u b'a ye billahi aliyil azim n'i ye mɔgɔ tɔɲɔ ala t'a to i la ala t'a to i la ala k'an dɛmɛ a ko cogo di la nukallifu nafsan illa wus'aha ne ala t'i ni minɛ foyi la ni tɛ se min na o kɔrɔ ye di
n'a fɔra e ka baskili suma e siranna ala ɲɛ kojugu mais i ye mure fa ka ban ala ko a t'o ma i ye baskili pese i yɛrɛ ka dɔnni hakɛ la ala ko a t'o ma la nukallifu nafsan illa wusaha ne ala t'i niminɛ foyi la i tɛ se min na a ka bɛnkan ye min tiɲɛ ye n'o dafara ka ban a ka ɲi kana siran silamɛ dɔw bɛ yen u bɛ siran kojugu u bɛ siran ala ɲɛ peseliw la tuma bɛɛ olu de bɛ bi parce que n'u y'a mure k'i kun cogo o cogo u bɛ dɔ fara a kan tari i ka hakɛ kana ye olu fɛ aha ayiwa bawa kɔni bawa danbɛlɛ a tɛ se ale tɛ se ka jago kɛ bon ni ala ɲɛsira ye a bɛ mumini dɔw degun o la ala y'o degun wuli ka b'u kan ko la nukallifu nafsan illa wusaha ni ala ti ni wajibiya foyi la i tɛ se min na naam wa iza qultum na kɔni ma ɲɛ ko a bɛ kuma kiiri tigɛtɔ ko a bɛ kiiri tigɛ mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ walima a bɛ seereya jɔ mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ fa'adilu a ye kɛ laadiri ye dɛ n'i bɛ kuma yan ala ko i ka kuma kɔlɔsi n'i kɔni n ko fa'adilu a ka sɔrɔ tiɲɛ don kɛ laadiri ye i kumatɔ diɲɛlatigɛ halaki tan fɛn caman de b'a la fɛn caman yebali fɔ ani ne yɛrɛ tɛ karisa fɛ ani ne balima ye karisa ye n b'a dɛmɛ karisa kan nin bɛɛ de bɛ du ci nin bɛɛ bɛ du ci ala kɛra ka hadisa jɛlen bɛ ninnu na ko du cilaw bɛ yen ka du hɛrɛ ban k'a den bɛɛ nagasi bilahi a bɛ sɔrɔ nin n'a ɲɔgɔnnaw de fɛ seerejugu seereya ka mɔgɔ dɔ ka kuma kɛ tiɲɛ ye k'a sɔrɔ nkalon don ani k'i tugu ka nkalon da mɔgɔ dɔ la nafa dɔ kama walima juguya dɔ kama k'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ ko ninnu de bɛ du datugu pewu i yɛrɛ t'i k'a ye fɛn o fɛn b'i bɔ i la ala t'i sɔn u ka jɔyɔrɔ ta dugukolo kan jogo tiɲɛ ta yɔrɔw bɛ yen jogo tiɲɛ ta yɔrɔw bɛ yen ala kira y'o fɔ farikolo o farikolo balola haramu na ko tasuma fannaru awla ayiwa tasuma ka kan n'o ye k'a jeni farikolo o farikolo balola haramu na ko tasuma de ka kan n'a ye mana jogo bɛ tiɲɛ ta ala k'an kisi na a ko hali n'a sɔrɔla i ka kuma bɛ min kan ni balima suru don hali ni balima suru don k'o tiɲɛ fɔ dɛ ni fa ta tɛ tiɲɛ i ba ta tɛ tiɲɛ i balimakɛ ta tɛ tiɲɛ kana mɔgɔ dɔ ta kɛ nkalon ye k'a sɔrɔ e somɔgɔ de ta ye nkalon ye ala y'o fɔ k'o gɛlɛya dɛ wa bi ahadillahi ayiwa ala ka layidu min n'a y'o ta aw fu a y'a jija a ka layidu in dafa layidu ko kuma tɛ se ka fɔ an yɛrɛ jatigɛlen don a bɛ se ka fɔ ayiwa basi n'o tɛ an kɔni wolo ni bi cɛ an ye san 60 ni kɔ sɔrɔ sa ala ni ce anw ma layidu kɔni mɛn silamɛya la ni baya 6 in tɛ anw ma layidu mɛn ala ko wa bi ahadillahi ala ka layidu min kɔni n'o taara aw fu a y'a jija a k'a dafa nin bɛɛ kɔrɔ b'u bolo nin bɛɛ kɔrɔ bɛ yen nin bɛɛ kɔrɔ bɛ yen mais lahara ala bɛ nin bɛɛ ɲɛnabɔ a ye baya kɛ a y'a ka mɔgɔw bila u k'a kɛ a se bɛ maa o maa na a kana sɔn a ka sa n'a ma layidu 6 ta ala ye min ɲini an fɛ nin de don nin de don a b'aw bɔ dama n'an ko an bɛ alakira de nɔfɛ sallallahu alaihi wasallam a ka sahaba cɛman tɛ yen a musoman tɛ yen alakira yɛrɛ muso tɛ yen a den tɛ yen a mɔden tɛ yen a bɛɛ ye nin layidu in ta e banna na mun kama e ko k'i bɛ kira de la e ma ko e ye sunamɔgɔ ye sunamɔgɔ min ma baya kɛ kira n'a ka sahabaw kɔni sara nin de kan
كان من أسلم بايع النبي على الإسلام maa o maa donna silamɛya la a bɛɛ nin layidu wɔɔrɔ ta alakira ye silamɛya kan a bɛɛ wa an y'a fɔ e fana kɛlɛ t'a la a bɛɛ kɛ yɔrɔ de b'an bolo alakira ka sahaba bɛɛ ye baya kɛ o kɛ yɔrɔ b'an bolo han o ko tɛmɛnen ko a musow ye baya kɛ o kɛ yɔrɔ bi yan a denw n'a mɔdenw y'a kɛ o kɛ yɔrɔ bi yan Sidna Ali ye baya ko fila kɛ bayatul ashira ni bayatul jibril asadullahi al-ghalib Sidna Ali kɔni kira ko Ali na a tɔgɔ ye di Khadija ayna a k'a yɛrɛ di Ala ma a ka kisi Jibrila nalen filɛ nin ye ko a kana layidu wɔɔrɔ ta ko Jibrila nana ko a b'o wele ka na silamɛya baya wɔɔrɔ ma alakira ye nin de fɔ Sidina Ali ye a n'a muso Khadija ko Khadija na Ali a ye na a y'a yɛrɛ di Ala ma a bɛ kisi Jibrila nalen filɛ ko ka aw wele ka na silamɛya layidu wɔɔrɔ ma u nana ta e bɛ Biharul Anwar kɔnɔna lajɛ Sidina Safinatul Bihari fana lajɛ a bɛ nin bɛɛ kɔnɔ nka o bɛɛ kɔni n'i da gosira baya la i ye kungo sɔrɔ hasbunallahu محمد سيد رمضان بوتي الإسلام ليس بمجرد نطق بالشهادتين الإسلام هو الجزم القلبي والنطق اللساني بهما ثم التزاما للبيعة التي أخذها رسول الله على الصحابة ne Cheikh Bouti Makai Bouti kunye c'est-à-dire ale ni dɔnniba tɔw kun tɛ kelen ye dɔɔni Ala kun ye miza dɔ d'ale ma Bouti kun ye karamɔgɔ ye a fagara a ma mɛn o sisan a faga sisan Bouti kun ye c'est-à-dire ale ma diinɛ bɔ diinɛ na chrétien yahudiyaw c'est-à-dire ale y'a yira de maa o maa ko i dan bɛ Ala la ni ne yɛrɛ dan bɛ Ala la ko an bɛɛ ye kelen ye an si ka tɔɔrɔ kana se si ma n'an sera setigi ma ko a bɛ ɲɛnabɔ yen ko mɛ ko a tɛ ɲɛnabɔ yan o la ale kɛra sababu belebele ye ka chrétienw fara ɲɔgɔn kan Syrie Liban ani Bachar ka yɔrɔ Syrie ani Liban ale kun bɛ Syrie de a ye baaraba de kɛ chrétienw ni silamɛw gɛrɛli la ɲɔgɔn na ani yahudiyaw pour que ɲɔgɔn faga ni tɔɲɔni b'u cɛ a bɛ se ka dabila alors minnu ko maaba ko tɛ tiɲɛ ye a y'u lafaamu a ko maa si tɛ yen min ko maaba ko ye nkalon ye ko faamu nagasili de don n'o tɛ ko tiɲɛ yɛrɛ tɛ c'est-à-dire a mɔgɔ tɛ yen ale ti mɔgɔ minɛ fiyewu ko o ko maa man bon maa ye quoi ani alul beyti t'a dama fɛn wɛrɛ ale ko non ko hakili ka faamu de don ko maa min kɔni sɔnna ka don silamɛya la kaban ko o yɛrɛ y'a dɔn sa mɔgɔw man kan o parce que a donna diinɛ min na mɔgɔ dɔ de t'a dɔn mais u y'a ye kira somɔgɔw ka bɔ a bolo u ye dɔ de sara ka bom don a yɛrɛ la ka taa yɛrɛ éclater a ka misiri kɔnɔ a sigilen a bɛ wajuli de la tan jama cɛ la a n'a mɔdennin dɔ o b'a kɛrɛfɛ an ka nin diinɛ in hasbunallah dɔ de donna ka t'i sigi bom b'a tigi la a bɛ ka wajuli kɛ a mɔdennin b'a kɛrɛfɛ o y'a yɛrɛ exploser u ye Bouti faga tan de mais Bouti yɛrɛ farikolo de tununa mais a zikirayatiw bɛ to yen fo ka diɲɛ wuli parce que a ye fɛn o fɛn fɔ Ala ka diinɛ na a bɛɛ bɛ bolo la ale de ye nin fɔ ko k'a fɔ la ilaha illallah muhamadu rasulullah k'o tɛ silamɛya dama ye abada fiyewu ko silamɛya ye fo ni yɛrɛ de ka da Ala la ka sɔn Ala ye
a ti dan o ma dɛ ko ka tila k'a bɔ i da ko n dan bɛ ala la ko o t'a bɔ dɛ ko i bi tila k'i yɛrɛ di de ala kira ye layidu 6 min fɔ n'a y'o ta cɛw kan k'u yɛrɛ bɛna k'o de ta Cheikh Bouti fiqhu seyra a bɛ kitabu min na fiqhu seyra ayiwa 104 ani 105 page numéro fiqhu seyra a y'a lajɛ ko a dabɔra de an ka taa sira ka kɛ k'an dogi ka bɛn silamɛya yɛrɛ bi min fɛ an ka taa o sira fɛ a banna nin da dara ka sɛbɛnni ye dɛ ko in ma nɔgɔn dɛ mais a ye to a ka wulibali ninnu kan dɛ bi sinikɛnɛ fɛn o fɛn b'a kɔnɔ a bɛɛ ye ala ta ye n'an balola an bɛ balo ala de n'an sara an bɛ taa ala de sɔrɔ ye o la a kana siran foyi tɛ billahi al-aliyyil azim parce que mɔgɔ bɛ se ka siran da ye saya de ye mais an bɛ sa de ye mɔgɔ y'an faga an bɛ sa an sara an yɛrɛ ma an bɛ sa o tuma na n'an bɛ taa ala sɔrɔ ye aw m'an ka siran u tɛ se o jinɛ ni adamaden bɛɛ fara ɲɔgɔn kan jinɛ ka fara adamaden kan wallahi a kelen bɛ s'a bɛɛ la n'a sɔrɔla min b'a bolo ni ala ta don wallahi ala ko a kana siran a kana jɔrɔ ko layidu min b'a ni limaniyatigiw cɛ ko aw de kɔrɔtalen don ko mais bi sharti in kuntum n'a sɔrɔla a ka limaniya dafalen don siga t'a la dugukolo ye ala ta de ni maa min y'a ja a b'i garisɛgɛ fɛnɛ min y'a ja nka el aqiba ko bi laban ala ɲɛsira ɲɛnaw ta la dɛ jalamugu kana aw tromper kalanko kana aw tromper kalanko tɛ o kana kalan kɛ mɛlɛkɛ yɛrɛ ye a fɔ hali jibirila mana jigin yan a bɛ se k'a fɔ ko jɛnɛya dagalen don anw ma kalan mais fara walimuso la i ka sinji tugu kalannen jumɛn bɛ se ka nin yɛlɛmɛ n'i y'a yɛlɛmɛ i bɛ taa janimɛ kɔnɔ wa i bɛ malo ka sa fana ayi Mahmoud Abbas non fɛn dɔ don ala tɛ se ka kunbɛn o n'o tɛ mɔgɔ minnu bɛ ka nin kɛlɛ a dɔw kalannen don koyi a fɔra ko dɔnnibaa dɔw la n'u y'u ka dɔnni fɔ o yɛrɛ jaabi tigɛ o k'o ɲɔ dɔnnibaabaw ye mali kɔnɔ hali bi an bɛ ta walayi u bɛ karamɔgɔw fɔ minnu ye baya kɛ nkalon ye nin ye nin nkalon in de kɛ a ye nin kɛ yan a taara nin kɛ arabu jamana na ani maga alimami ye ɲɔgɔn kunbɛn yan u ye nin diplôme in d'a ma cɛ i yɛrɛ jaabi tigɛ a ye nin bɛɛ kɛ nin bɛɛ b'an bolo mali la yan i yɛrɛ b'i bana kojugu mais ala ko kira ma ko e kun t'a sɛbɛnnen dɔn e kun t'a sɛbɛn ni i kini bolo ye ne kun ye sɛbɛnnikɛla ye ko e kalannen don e nana ni fɛn o fɛn u b'a fɔ a ye nin kalan de a ko nabiyu ummi an filɛ o de ka sira kan nin o tumana aw bɛna ni détail minnu ye a b'an dɛmɛ de aw minnu ye kalanbaw kɛ ka na a b'an dɛmɛ de n'an ko jɛnɛya ye haramu ye n'aw yɛrɛ y'a dɔn haramu don a b'an dɛmɛ sa a bɛ se ka ɲɛ cogo di fila ti fara ala kan n'a y'a dɔn o ye tiɲɛ a t'an kɛlɛ bilen o a b'an dɛmɛ de sa a bɛ ɲɛ cogo min mais nin kalanba ba ninnu bi yan ko a ye kalanba kɛ kitabuni dɔ sɛbɛn b'a bolo ko baya tɛ tiɲɛ a hinɛ yɛrɛ ye ne minɛ quoi walahi mais n'u y'a ka kalan f'u ye mɛlɛkɛ si tɛ yen a tɛ min ye
mais fɛn dɔ de bɛ mɔgɔw sɔrɔ el hasad fɛn ɲuman tɛ dɛ maa wɛrɛ tɔgɔ si tɛ se k'a fɔ n'anw tɔgɔ tɛ ala m'a ka dugukolo da ten koyi maa si tɔgɔ tɛ fɔ anw kɔ ayi ala ma dugukolo da ten an karamɔgɔ sabali n'o tɛ i bɛ sɛgɛn fu i bɛ malo i ka kalanden yɛrɛw bɛ tigɛ i la i bɛ tila ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ walayi n y'ale ka u y'a ka kitabu fɔ ne ɲɛna o don n jiginna ale la dɔɔnin parce que ale mɔgɔbaden don mais den bɛɛ ti kɛ fa ye dɛ den bɛɛ ti kɛ fa ye n'o tɛ mɔgɔbaden don mɔgɔbaden don mɔgɔbaden o man kan nin kɛ ale fa ye diinɛ in dɛmɛ a ye jɔyɔrɔba fa jogo la diɲɛ bɛɛ kɔnɔ ale fa bonyana mɔgɔw bolo ni jogo de n'o den ye papier sɛbɛn ko a bɛ bayakɛ la i y'a dɔn hinɛ kan k'i minɛ o de ye n jigin ale la ɲɔ tɛ minnu bɛ kule la o t'an tɔɔrɔ o tɛ ala yɛrɛ wulu ka kule bɛ mun kɛ kaba nɔgɔ la mais i yɛrɛ ka maa dɔw bɛ yen olu mana fɛn dɔ fɔ o t'i diya i ye kosɛbɛ o de ma diya n ye dɔɔnin ɲɔ tɛ asidiya tɛ foyi tiɲɛ o ala tilala o a banna mais u b'a bɔ a kɔnɔ k'a yɛlɛmɛ fana o an yɛrɛ ko k'u b'a yɛlɛmɛ de kuranɛ sɛbɛnni de ma yɛlɛmɛ n'o tɛ kuranɛ kumakan yɛlɛmɛna o wa tukufuna kasiran wallahi ko u kɛn bɛ k'a kɛ papier kunkuruninw ye u b'a dɔw bange nka n'u sera yɔrɔ dɔ la u b'o sɔɔri u tɛ sɔn u ka bange dɛ u b'o dogo kuranɛ yɛrɛ kɛn bɛ ten de o don wa takfuruna ko wallahi khizi wallahi billahi al-aliyyil azim wa bi ahadillahi ni ala ka kuma ye sa ala ko adamadenw ma bi ahadillahi ni ala ka layidu kɔni ye aw fu a y'a jija k'o dafa ala ka layidu k'o dafa n'a fɔra mɔgɔ ma tan ala ka layidu a y'a dafa aw fɛn o fɛn bɛ yan a bɛɛ bɛ tafsiri kɛ yɔrɔ la don o don a bɛ tafsiri kɛ yɔrɔ la a ye tafsiriw lamɛn bi ahadillahi aw fu a ye ala ka layidu dafa layidu jumɛn bon an kɔni ma o mɛn a la o tuma na n'o ma mɛn layidu jumɛn de ko don bon n'o fana don o ye kabakoba ye ko k'a sɔrɔ an bɛ an fa Adama solo la ko an bɛ layidu ta ko an bɛna ala bato o tuma na a bɛ fɔ mun ma layidu hakili yɛrɛ la ne hakili la layidu ye i ni mɔgɔ bɛnna fɛn dɔ kan a b'a yɛrɛ kalama i bɛ min fɔ a ye fana a b'o kalama nka ka layidu ta ka sɔrɔ i b'i fa solo la o de ye kabako ye dɛ ala de b'an ɲininka tuguni balikuya ti yan bilen ladiriya ti yan zalikum aw tigitigi wa ala y'a ladi ni nin de ye dɛ ni nin fɔlenw ye lala n'a sɔnna nin ma karuna a bɛna taa se anna haza wa nin fɛn minnu fɔlen filɛ ni ne ala ye o de fɔ aw ye sisan wa nin ye ne ala ka sira ye sira tilennen don kunnandi wa a ye nin sira in minɛ a kana karamɔgɔw ka kuma caman sira minɛ o bɛna fara ni aw ye ka bɔ ala ka sira in kan dɛ o min filɛ aw ye nin ni ladilikan bɛ ala bolo k'a fɔ aw ye nin don ala ni ala ka dan bonya a ko di ala ko wa anna haza ala dira ni fɛn minnu ye nin sirati ni sira bɛ ne ala bolo nin de don mustaqiman direct fana do dɛ mustaqiman kɔrɔ ye di e yɛrɛ ti kabakoya la o hasidiya dabila e bɛ kabakoya jumɛn na fanda dɔ dɛmɛ i ka hɛrɛ k'a ye fara walimuso la
i bangebaaw bonya a ye jurumu dabila min dogolen don ani min bangenen don a kana mɔgɔ faga a kana ni bɔ sirati mustaqim ala ko wa nin de ye n ka sira ye dɛ mustaqiman a tilennen bɛ coyi fattabi'uhu n'a bi kunanja ɲini sa a ye tugu nin na wala tattabi'u subula a kana tugu sira misɛnninw kɔ dɛ ala y'a ladi a kana tugu sira misɛnninw kɔ a kana tugu anw ye siraba de fɔ a ye koyi an ma sira misɛnnin fɔ foyi t'aw ni anw cɛ ala ko nin man ɲi ala ko nin ka ɲi siraba kelen wa ala ko nin de ye n ka siraba kelen ye fattabi'uhu a ye tugu o kɔ n'a bɛ kunnanja fɛ wala tattabi'u subula a kana tugu sira fara-faralenw kɔ ko n'o kɛra o sira bɛ fara ni aw ye ka bɔ ne ala ka sira kan a bɛ fara n'aw ye n'a ye mustakimi kɔni bila wallahi ka sira o sira minɛ a bɛ fara n'a ye an sabiliya a bɛ bɔ ne ala ka sira kan kuranɛ ye koyi nka dɔnnibaaba ninnu n'u k'u bɛ nin kɔrɔ f'u ye la ilaha illallah i b'a faamu kojugu o de la wa ko ne ala ye ala di ni min ye ko nin don dɛ a kun ye hali bi a ka se k'a ne ala ka daw bonya ko ko in bɛɛ kun ye o de ye a ka sira ala ɲɛ ko nka nin kuma in bɛɛ kun ye nin de ye mɛ mun bɛ nin adamadenya ka nafa kɔ i bɛ mun sɔrɔ silamɛya la a tiɲɛ na ni diɲɛ bɛɛ ka hɛrɛ tɛ diɲɛ bɛɛ ala k'an n'aw dɛmɛ yarabi ala k'an wasa ala k'an bɛɛ laban ɲɛ sini inshallah o de ye dugawukala ye ni ala sɔnna an tɛ sɛgɛn o an fari tɛ fa du'a silahul mu'min ni bamuru bɛ mumini bolo ala weleli don ala k'an n'aw ka wele kan mɛn ala ka yafa an bɛɛ ma